ربنا صل على أحمد خير المرسلين وعلى الساقي على الحوض أمير المؤمنين وعلى فاطمة الزهراء أم الأكرمين وعلى السبطين والسجاد زين العابدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anfilɛli baw ani an lamɛnbaw shirifila duba dumana shirifila jabaranin kan an bɛ ala deli aw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ala ka kisi kɛ ka hinɛ kɛ ka barika kɛ aw bɛɛ lajɛlen ka tila ka ala kira n'a ka so dungow bila an ɲɛ nin jɛ mun kan in na n'o de ye k'a fɔ allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad وعجل فرجهم وفرجنا بهم يا كريم يا رحيم. الحمد لله رب العالمين. أبارك على أنينا أما أنغا لدون كنيا أما أنغا كرا دون كتوكالا ككلاك فونسيرا أما كنيا أما أنغا على كرا سوما ودون نينغا كلاكو نومني على كأندوميوكا بجاه النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. أم بصفر كلو أمو أكل مغانانا نوبي بين سيدنا الحسين عليه السلام أكا شهدو شويا أكل بنا النما نين دونينو شرفلا أدونينو آل البيتو وكانوا وبجين رورو كافو كو الأربعين زيارة الأربعين كو سيدنا حسين كاكل بنا ني أجورالي كداكا أفركو علامات المؤمن خمس كو مؤمن كاللمانيا atamashe minye fendurudo a folo el jahru bi bismillahir rahmanir rahim ni be seli bismillahir rahmanir rahim iko bokeneka kana fo gundola iki perenai sabla fatiha dodo aflana oye ka joko biduru ni kelen seli ale shuni kile kono okoro farida o duru kofe ibe nafila munu seli fanala ani lanzara la ani fitiri la ani safo selen ko ani ibe shu ɲɛnɛmayali min kɛ ani yani ka sɔgɔmada seli ibe jɔko fila min seli ni y'o fara ɲɔgɔn kan ahlu beitu fɛ o bɛɛ bɛ jɔko 51 ma. A sabana at-takhattumu bil yamin hadamaden i ka bololanɛgɛ min bɛ don i tɛgɛ la ahlu beitu ka taamasiyɛn don aka do ikinin fɛ ikinin bolo de la ani ta'firu aljabin ni be sujudu bi alay ijija ika sujudu aka kɛ bɔgɔ kan min b'a to Allah subhanahu wa ta'ala abe i hakili jigin k'a fɔ i bɔra bɔgɔ la i be segin bɔgɔ de fana la. A duruna o de ziyaratul arba'in Sayyidina al-Husayn alayhi salam ale jurali muna Sayyidina al-Husayn ale jurali kile binani. Al-Husaynu unwanu li madrasa. Husayn ye titiri de. Husayn ye kuna sɛbɛnfɛn de ye min ni walanda caman b'a kɔnɔ. Ni maa min ko Husayn i ko Al-Hasan, ni ko Husayn i ko Ali, ni ko Husayn i ko Fatima Zahra, ni ye nunu fɛn o fɛn fɔ i ko Muhammadu Rasulullah. Imana nunu fodoro ibe Allah subhanahu wa ta'ala de ka sira kan sabula ala de nunu sugandi k'u bila danfɛn bɛɛ lajɛlen kunna. O la Husayn ale ka tile 40 o ye ahlu beitu bɛɛ de ta ye sabula Husayn ale ka shahidu suya o kɛra ka ala kira ka diinɛ ni k'o de lapasa komi a yɛrɛ b'a fɔ k'ale bɔra ka ɲɛli ni dilanni de kɛ a mɔkɛ ka manto na. Ala k'an bɛɛ sababa ma. O la anw mana o ziyara kɛ a bɛ komi an ye ala kira de jura a bɛ komi an ye Allah subhanahu wa ta'ala jura sabula ma ni taara bɔ kira joli ye i taara bɔ kira de ni maa o ma taara bɔ kira ye a bɛ komi i taara bɔ ala ye. U ka kɛnɛ minnu bɛ sigi walhamdulillahi rabbil alamin bi sibiri don na Bangoni Janginɛ bugu la Seyd Sharif Usman Madan Haidara hafizahullah anaka demba ya wikeni sigi
o coga kelen fana la jamiyatu ahlil bayt alayhim salam ahlul baytu o ton olu fana ye a kɛnɛ sigi n'o président ye Sheikh Adam Sankare ka fara ahlul baytu ton tɔw bɛɛ lajɛlen kan Thaqalain Hizbur Rahman nin bɛɛ lajɛlen Bamako ni Bamako ni Segu ni Kayo Mali fan bɛɛ Shiaw bɛ yɔrɔ yɔrɔ ani diɲɛ fan bɛɛ u ye nin kɛnɛ in sigi ka maaw hakili jigi alakira somaw la a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko nahnu nuhyi dhikra al-Husayn ina fɔ anw de bɛ Husayn ka ko ɲɛnama ayi bal nahnu nahya bi dhikri al-Husayn Husayn ka ko ka an hakili jig'o la o de b'anw ɲɛnamaya sabula yukhrijuna min adh-dhulli ila al-izz ni an mirila Husayn na an tɛ sɔn jɔnmaya ma an tɛ sɔn ɲɛdunaya ma n'an mirila Husayn na ale min ye diɲɛ filɛ a kɔ an fana tɛ diɲɛ kɛ an kunna doni ye an b'a an doni jigin ka bɔ diɲɛ na k'a fɔ don dɔ de don sɔɔni wele bɛ s'a ma an bɛ Ala jaabi an ka Ala jaabi k'a sɔrɔ Ala jɛnnen don an ma Husayn a bɛ diɲɛ kanu a b'o bɔ an na Husayn a bɛ ka i ni di ka Ala ka diinɛ ko kisi ka hadamadenya bɛ kisi a b'o fɔ n'an ye Husayn ka jogobaw fana ye dɔni a b'a to an bɛ dɔni kɛ an b'a dɔni ɲɛɲini k'a dɔn a b'a to al-wa'i an ka se ka bɔ kow kalama i n'a fɔ kuma min na Husayn bɛ bɔ alayhi salam Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab o jɔra a ɲɛ o ko a ma ya aba Abdillah ittaqillah Abdullahi fa n'o ye Husayn ko sira la ɲɛ wala tashqa asa al-muslimin kana silamɛw ka keleya bere kana o fara Husayn ko a ma ya aba Abdurrahman e min fana ye Abdurrahman fa ye ittaqillah wala tada'anna nusratana e de ka sira la ɲɛ kana i ban ka anw dɛmɛli de ye silamɛw ka keleya ye ka da kan anw de ka surun kira la wa anw de ye kotigi ye ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan e ni ɲɔgɔnnaw na aw ye anw labila maa tɔw fana mana labila aw bɛ taa fara jumɛnw kan komi Ali ye min fɔ alayhi salam khadhalu al-haqq wa lam yansuru al-batil u ye tiɲɛ to yen nkalon o ma fara o kan o kumana ni maa min ye tiɲɛ to yen o kumana e farala nkalon o kolokolobaw kan Ala ka faamuya ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma Husayn ale ka ko ɲɛnamayali bɛ anw ɲɛnamaya a b'an ka limaniya ɲɛnamaya wa a b'a to an ka da la k'a fɔ an bɛ aljinɛ sira kan alhamdulillah rabbil alamin Sayyidina al-Husayn alayhi salam dɔw bɛ se ka ɲininkali kɛ ko munna an bɛ Husayn kelen ka arba'ina kɛ an b'a fɔ khususiya n'o ye damako ye o t'a yira Husayn ka fisa n'a balimakɛ ye n'a ba ye n'a fa ye n'a mɔkɛ ayi Ala de ye nin kɛ a damafɛn ye i n'a fɔ Husayn a kaburu bɔgɔ nana di Alakira ma sallallahu alayhi wa alihi kabini a ncini munna tɔw kaburu bɔgɔ ma di kira ma sallallahu alayhi wa alihi munna Fatimatu Zahra alayha salam a bɛ kunu kiyama jɔ don k'a sɔrɔ Husayn a fagara ka ni guloki min ye o ɲiginnen joli la o ɲɔrɔlen joli la a bɛ o de yira Ala la ko Ala ka kiiri ale ni a den fagabagaw cɛ munna a den tɔw olu ka duloki an'u bololafɛn a tɛ kunu n'o ye o kuma nin ye damako de ye maa o maa n'i y'an ka kuma kunfɔlɔ mɛn i b'a dɔn k'a fɔ ni maa min Husayn ka tile 40 sigi i ye Zaharaw ta sigi i ye Alakira ta sigi i ye Ahlul Bayti bɛɛ de ta sigi sabula a bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye kelen wa a bɛɛ lajɛlen ka ci kelen de don u bɛɛ lajɛlen bɔra nɔrɔ kelen de la walhamdulillahi rabbil alamin dɔw fana olu bɛ ɲininkali kɛ walama dɔw olu b'a ɲini ka hadamaden dɔw papa ka bɔ Ahlul Baytu ka sira kan ka bɔ tiɲɛ sira kan ni ka kuma ɲaminenw fɔ ko man qatala al-Husayn jɔnni de ye Husayn faga u bɛ tila k'u yɛrɛ fili bin na k'u yɛrɛ latunu k'a ɲini ka maa wɛrɛ latunu ko Shiaw de ye Husayn faga an b'a fɔ an ka kuma an k'a lamɛn an ka a jaabi fana dɔn Shiaw ye jɔnni ye maa mun ni Husayn kanu ani ka sɔn Husayn la
ani ka Husaini nomne o de Shia ulu de fagara Husaini nofe Shia ou de fagara Husaini nofe comme anda bina se ama qasida kono wo chuga kilin fanala Hussein aden ani abalma munu nulu toray ni alama uluka sayalati ke Karbala ina fo ade Zainul Abidin alayhi salam jomba fo ko de Hussein fa Zainabul Kubra o min kera Hussein ka porte parole yani Hussein ka kuma da sela jomba fo ko de fana Hussein fa أكما الشيعة تدوري هم ينقلون عن زين العابدين وعن الحوراء قصة كربلاء كاملة الشيعة ب زين العابدين عن حوراء زينب ولي من لك لكربلاء كان صبل ولودي تموي أوكوليروي كوكيرو لودي نينا ولي من لك لي أو نيو لك لبودي زين العابدين يا كو كشيكي تشومي فودو يا جلاكي ko Hussein alayhi salam ko afatu kuma mena me kuma be kashila ako Yusuf alayhi salam atuna fa Yaqubala amasade Yakuba ba don alaka donina ka fo Yusuf masa nga ay Yusuf ka ko kashi fukata jeda anyaka ako ne dunyen fa anin balmo anan kanbo ulu kantigale saradale iba fo sel ba lahiya ube kantige chukoya mina kile koro nene mirulola ka miri we tasuma munundo antene muso ani ambalma muso uluka tilishela munanete kashi okuma niku ibe shia doya wala maku jalaki kube Husaini nga ku kashi ika kuma abitawro ja okuma Zainul Abidin jalaki todo ife kira yere jalaki to du fe sabula kira ya ko kashika bin amake ala ka fama ku mandama ola Hussein ajugu de afaka naam munu ye Hussein faka ulu jolu anu ulu deun ulu de beka fo bibi na ko shiau de Hussein faka sabula ulu de kelendo Hussein faka bawo ulu supporteri bawye ulu kelendo Hussein faka bawo uluka avocat défenseur wi ola anti kuma janyola sigatala munu yi Hussein faga Yazid anaka delegation anaka chidum uludedo Allah subhanahu wa ta'ala aka danga obu bele jele alaka fama ku mandambema oko anga donc afo Sayyidina al-Hussein alayhi salam kafara ahlul baytuka alayhimus salam ulu deni ala kiraka surun katime bela jelinga amba yi hadisa dola ko ala kiraye ansoru no Madina kawi sigatalo ya ala kira de ko sebe ala kira ko ya fuluka hakela ko el ansaru shi'arun wan nasu dithar kuni ma kasurun ala kirala ikomi glokimi na kasurun hada maden farko la komi finin korodona komi tirugo wala ma desu ko ansoru ya aleka desu ye ansoru de aleka finin korodona fini mimbe finin be koro min dalendo asogola ko ma to uluye fini mimbo sanfe o koro ka fo ko kira ere ya yira ka fo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ko na alikuma ke muhajiru alikume ke ansoru doy awa ansoru ye bonya tigui ngani nana realite la ansoru uluye aka fini ngamunu mbora joladun komi ako Fatima bad'atun minni Fatima ene doy Aliyun minni wa ana minhu Ali bora nambora la Hussein minni wa ana minhu Hasan nunu ahlul baytu nunu uludana kabwale bogola aka doni anaka famu yo tienta manulu tekenye odla Imam Ali alayhi salam abafo nahjul balaghala bela jelenka don dan fara mimbe ahlul baytu ni mogotoche ako nahnu shi'aru wal ashabu wal khazanatu wal abwabu ako on ni Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi on kasurun kateme beka on de kiraka desuye aka sunyo kono ko
o ye anw de nahnu shi'aru anw de ka suru ala ka tɛmɛ bɛɛ kan wal ashabu kuma dɔ la u bɛ maaw jatigɛ ka maaw papa ni sahaba kuma ye ni ku bɛ ahlul beitu fɔ dɔrɔn k'u bɛ sahabaw neni ani su ani fa tɛ juru sara o ti kelen ahlul beitu a y'a to maaw fana k'u lamɛn kɛ u ye kuranɛ kɔrɔ fɔ cogo di munna tɛ ahlul beitu ka kuranɛ tafsiru fɔ mɔgɔw ye u ye hadisa min minɛ kira la munna t'o fɔ u ye hikma minnu to u kɔ munna t'o fɔ ɲininkali minnu kɛr'u la n'u ye jaabiw d'u la munna aw t'a fɛ mɔgɔw fana k'o mɛn sahabaw u n'u jɔyɔrɔ ahlul beitu fana n'u jɔyɔrɔ don wa sahaba yɛrɛ fana Sayyidina Ali ko k'ulu yɛrɛ ye sahabaw ye koyi ni sahaba kɔrɔ ye maa min ye kira ye a ɲɛ la ka da la ka tugu a la i ma o limaniya bɔrɔtɔ Ali ibn Abi Talib ale bangera alakira tɛgɛ kɔnɔ ni ka lamɔ alakira fɛ yen sallallahu alayhi wa alihi kira fatura a sen kan ninakili laban a y'o mu a ɲɛda la ale ka surun a la ni sahaba don Ali ye sahaba ye Hasan ye sahaba ye Zaharaw ye sahaba ye Husein ye sahaba ye o kuma anw de ye sahabaw fana ye Hamza Ja'faru Tayyar ahlul beitu fana ye sahabaw de a kana a fɔ a bɛ mɔgɔ si papa ni sahaba ko ye k'a fɔ a bɛ ahlul beitu ni k'o ɲɛ tunu mɔgɔw la wal khazanatu ko anw de ye kira ka dɔnni marayɔrɔ ye anw de ye kira ka kiitiw marayɔrɔ ye arabu kumadonso b'o fɔ wa kullu shay'in yubtaga min ma'danihi fɛn bɔdingɛ walama fɛn damandingɛ i kan ka taa ɲini de sanu a bɛ sɔrɔ damandingɛ min na n'i ma taa ɲini f'e taara yɔrɔ wɛrɛ sanu tɛ sɔrɔ yɔrɔ min i b'a jɛ o cogoya kelen fana la ni petroli kan ka sɔrɔ yɔrɔ min n'i ma taa ɲini i bɛ fɔ a kɔ a ko nahnul khazana ala kira ka ko tanzilu nu ta'wilu a marayɔrɔ ye anw de wal abwab anw de kira ka so dondaw ye wala tu'tal buyutu illa min abwabiha ma man kana so kɔnɔ f'i ka don a da fɛ dɛ faman ataha min ghayri abwabiha ma o ma ni nana wal du kɔnɔ koko fɛ walama finatiri fɛ sumiya sari kana f'i k'i ye zo ye o kuma kira dun y'a fɔ bɛɛ ye ko ne ye dɔnni dugu ale y'a da ye an balimaw limanaw ni Ali kɛra ala kira ka dɔnni donda ye ni maa min mana Ali ka da fɛ e bɛ fɛ ka kira ka dɔnni kogo de ta wa mun ne t'a minɛ ahlul beitu la a yirali la k'a fɔ ko da don i bɛ fɛ ka taa bɔ dɔ ye a ko n bɛ nin quartier in na an ka da nimoro o ye nin nimoro masina ye e panna o nimoro kunna ka taa don walidu kɔnɔ o ye dɔwɛrɛ i taara walidu de kɔnɔ nimoro min fɔra i ye da min fɔra i ma don o da fɛ a ko maaw ye fitina de ta ka sira jɛlen to yen wa akhadhu bil bida duna sunan ko kura diinɛ la u taara n'o de ye ala kira ka sunna coyi ye o b'anw de fɛ yen u banna anw na ala k'an bɛɛ sababa ma o la ahlul beitu salamullahi alayhim olu kanuni ani ka tugu u la fɛnba de don an b'a ye k'a fɔ ahlul beitu kitabu dɔ filɛ an ɲɛkɔrɔ min tɔgɔ aljawahiru saniya fil ahadithi alqudsiya hadisa kudsi minnu ni ahlul beitu y'o minɛ ala kira la ko setigi y'o fɔ o lasagolen don ni kitabu in kɔnɔ kuma bɛ taa se fo ala kira ma sallallahu alayhi wa alihi ala kira ko idha kana yawmul qiyama ko ni qiyama jɔ don sera nada munadin min qibalillah ala bɛ maa bila ka wele kɛ ale ala tɔgɔ la a b'a fɔ ya ahlal mawqif qiyama jɔ dungew hada Ali ibn Abi Talib ko Ali ibn Abi Talib filɛ khalifatullah fi ardi ni ala de y'a kɛ n ka khalifa ye dugukolo kan Adama a kɛra khalifa ye dɔɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la Ali y'o de sɔrɔ ala kira la wa hujjatahu ala ibadi ala ye Ali kɛ a ka jo ye jɔnw kan n'i ma tugu a la i ye jalaki sɔrɔ faman ta'allaqa bihablihi fi dunya maa o maa n'i kun ye i nɔrɔ Ali ka juru la diɲɛ na i ye baara kɛ ni Ali ka hadithaw de ye min minɛ ala kira la sallallahu alayhi wa alihi i ye baara kɛ ni Ali ka kiitiw de ye
itugura ali de ko jena ako falyata'allaq bihi al-yawm iglu ala bi ala man itamma bi imamin ko aka do au kene maw la hara keneka maw mani i maro kike nyemaye donc li dalaw kanyema gorjiganu kanyema ginu kanyema glomina kanyema yatime kwa nafulu duno nyema maoma ni iye madore kanuka ko ka fani o yika almaminde ko beka tukika nyema ko iye nyema o nyema ta ibe tukoko akoni mamunun tugura alul baytu ko aitu aliko ibita wal yadhhab ila haythu yadhhab o madhhabu yoyi ika mazhabu tigi tararami iya rabitai okuma aunga mazhabu tigi ulule aljina tiguye uni mati sanga insha Allah ulu tarayoromi o ya on tawre onte mawere kako onto jije ongo on be ahlul baytu de ko alaka ambe sawabama oye kuma folay kuma fulana على كرا صلى الله عليه وآله وسلم كتاب كلينا نوع الجواهر السنية في الأحاديث القدسية أكو كرا يافو كو سيدنا جبريل ننافو عليه كو ألاكو يا عبادي نجم اعملوا أفضل الطاعات وأعظمها لأسامحكم وإن قصرتم فيما سواها أكو بارمي نو كوساني على باتو توي no kabone ala yaro katema tauka aya unyeshoma aya usogola no kera meyafa kangwa oka filu kuna watruku a'zama al-ma'asi kutawla belebele ayo toy alana chajugu ako alabato la belebele jumai tauhidi wodene ala kelembanti yayi ki jigida ne alaka wa tasdiq nabiyyi kaneka muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko cinya tigiya والتسليم أنيكي إيردي لمن ينصبه من بعده أي ما من بلانولا صلى فلا وسلموا تسليما وسلموا تسليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما مغشاما حكي لا ni ayina ko ala ko anga solli kiraka wasallimu taslima ko ko anga kiraka salamu fanadi ama ayi akorote ka salamu di kiramade qur'ane yorodo de yorodo korofo wasallimu taslima o koro ayaw yere bedi ala kiram hakil nafla kana ke awla na ala kiray kar sayra shwa manga kay bolo na ala kira ko fe min jeli e manga fo afine na ala kira tara koron fe e manga taklibi fe o kuma sementi alande ala bo fani suratul nisa ikono ako fala wa rabbika la yu'minun aku tike mu'minin fiyo hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum fuuka kiri tige ununyanche kiri miye e ala kiratai yani ede kake kiri kebai thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima imana bla romi ukana siga ukabara kenoi uku yere bella jelendi ola ambado la kafo katu ahlul baytu ko alayhimus salam kika madhhabu kika aqidat ke utay silmun liman salamahum wa tab'un lahum kiduskundi katukuko odi liman yadda fale wa hadisato wakati na chuga koso ambe asuriyan na Allah subhanahu wa ta'ala ka jiyan Allah subhanahu wa ta'ala akelen ka foko ka taslimun ke ahlul baytu yi ani ulu jonu ali ana bona nunu akulu de alabato la belebele oni mami ni isono makatuguko fa in aradtum an takunu indi fil manzar al a'la ni mamunun bafe kake uluka ke daraja korota lena ani boya korota lena ko katugu ahlul baytu nunko ulude ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam falenye atalenko ulude ali falenye ali talenko wa ulude jon kanda bae kirani ali ulun tunne ana fa inna man kana dhalika aqduhu nimma min kadusukuna sirkera
katugu ahlu beitu ko o tigilama bɛ bila alijinɛ sanada la ala k'o kɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen. kuma laban na an y'a fɔ ahlul beitu ko anw ka maakɔrɔw olu tun b'a ko kasi kɛ. Busiri min ye maulaya sali wa sallim da'iman abada ala habibika khairil khalqi kullihim min y'o da a ye dɔnkiliso wɛrɛ da sabula a kelen ka burda da a ba ko a ma ko i ye dɔ bɔ alakira kadira la sabula i y'a beitu bɛɛ laban kɛ min ye kɛsira ye. a sɔrɔla k'i sɔn alakira la nin ka hamziya da kayfa tarqa ruqayyaka al-anbiya'u ya sama'an matawalata sama'u. o hamziya in na a bɛna se ahlul beitu ma a b'a tawassulu kɛ n'u ye ka ala deli n'u hɔrɔma ye tɔɔrɔ minnu y'u sɔrɔ alakira kɔfɛ a b'o fɔ a bɛna fɔ fabkihim mastata'ata inna qalilan fi azimin min al-musabi al-buka'u. a ko ahlul beitu ka ko kasi i seko dama jira la u ko kasi yɛrɛ de o yɛrɛ de sunna ye o de ala ka laɲini i fɛ o sabula alakira ye min kɛ ne ye ban'o ma e ye jumɛn san. a ko fɛn fitinin min ni maa kan k'o kɛ ahlul beitu ko la o de ye ɲɛji ka bɔ u ka saya cogo mana lakali ye. a ko kullu yawmin wa kullu ardin li karbi minhum karbala wa ashura'u. a ko don o don o y'ale ka ashura de wa kɛnɛ o kɛnɛ o y'ale ka karbala kɛnɛ de fo ka taa se kasida tɔ ma. o kuma min nɔgɔyara k'o fɔ aw ye bi o de ye nin ye an b'a kuncɛ ni alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ka ahlul beitu ye fa'ida dɔ fɔ an ye ni maa o maa n'i y'o fɔ i ka faridaw kɔfɛ kiyama jɔ don i bɛ ala sɔrɔ a yafara i ma. faridaw kɔfɛ o de ye k'a fɔ ilahi an tigi ala inna maghfirataka arja min amali wa inna rahmataka awsa'u min dhanbi ilahi in kanat dhunubi indaka azima falaqad alimtu anna afwaka a'zamu min dhanbi إلهي إلا ما أكون أهلا أن أبلغ رحمتك فرحمتك أهل أن تبلغني وتسعني لأنها وسعت كل شيء. نتيجي على نجيجي بيك يا فاكن كتمين باروكا نتيجي على إيه كي يفاني كهنة وفعلا كتمين كجرمونك نك جرمونك دوغي على كهنة كرو نتيجي على نك جرم من بنيا تشوكو تشوكو وتسيك إيه على كي يفا a se k'o datugu a se k'o girin. ala hali ni ne kɛra k'a fɔ ne man kan ni e ka yafa ye ka d'a kan n sɔn ma ɲi jogo ma ɲi ma ɲuman kɛ nka e ala e ka hinɛ o kan ka se ne ma sabula o kɛra ka fɛn bɛɛ lajɛlen labɔ. an bɛ ala deli subhanahu wa ta'ala ala k'an don ala ka hinɛ la ni ahlul beitu ninnu hɔrɔma ye. ala ka an ye ziyara minnu kɛ arba'ina la an ye an kalifa min don ahlul beitu la ala ko o nɔgɔya ne ni ala ka a kɛ an ka duwawu jaabi ye ka jamana basigi. wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ربنا صل على أحمد خير المرسلين وعلى الساقي على الحوض أمير المؤمنين وعلى فاطمة الزهراء أم الأكرمين وعلى السبطين والسجاد زين العابدين